Biye alamisa don ye octobre kalo tile 2 san 2025 Bamakɔ News TV jabarani filɛlibaga a ye aw bisimila an ka kunnafoni sigilenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka furancɛrɔfaga wasabulon CNT maa 2 ni o ye Bitɔn Mamari Kulibali ani Mulayi Keyita olu bɛna jɔ kiiritigɛlamaw ɲɛkɔrɔ bi alamisa don octobre kalo tile 2 san 2025 kiiriso la min ka baara ɲɛsinnen don bɔlɔlɔ ko ma ni o ye cybercriminalité ye. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniw ye. An ka kɛlɛbolo ɲɛma ni o ye État Major Général des Armées ye k'a b'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan kunungo araba octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 tuwala wɛrɛkaw fɛ yen ani kanabugukaw fɛ yen nɔ o min filɛ Siribala kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ ko an ka wolomasiri tabaw ye sebaya sɔrɔ Bamanciw kan o minnu tun bɛ ka jaga minɛ sɛnɛkɛlaw bolo o si ma bɔ u nɔ na. O kɔfɛ wolomasiri tabaw ye mɔmɔli kɛ ka taa bɔ Bamanciw ka maramafɛnjugu kan ani moto kelen. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ o tile kelen fana kɔnɔna na octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka sɔrɔsiw ye dangarikɛ Bamanciw la Ngolobabugu min filɛ nin ye Marakala ni Kaɲaka cɛ Segu mara kɔnɔ. A kɛra sababu ye ka Bamanciw ma caman bɔnɛ ani la an ka kɛlɛbolotigi ka fɔ la ni o État Major Général des Armées. Mopti kiiritigɛsoba a furumuso binna Bamanciw ka jan kɔnɔ Kɔnɔbugu kɛrɛfɛ. A kɛra sababu ye ka maa caman to sisi la a kasara fanga bonyana. Ni waleya jugu in yɛrɛ kɛra kunun arabadon tilafaratow dunnen kɔfɛ an bɛ don min na i ko bi furumuso in ka jogindaw a ma kun ani fɛ. Nin ye kunnafoni ye ka ɲɛsin lekɔlidenw ani lekɔlidenmasaw ma. Aw k'a dɔn k'a fɔ aw maa minnu de bɛ ni aw denw bɛ jamana ka lekɔlisow la n'u b'a fɛ ka bɔ jamana ka lekɔlisow la ka taa kɛnyɛrɛye lekɔlisow la o de ye jamana ni lekɔliso minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ani lekɔliso tɔgɔ sɛbɛnw. Aw k'a dɔn k'a fɔ wari sara tɛ o la o de ye fufalaki ye. An ka minisiri min ɲɛsinnen don duguma kalan ma kunungo araba octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 a ye ekɔli wuli baaraw nun don an ka jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen na. Nin kɛnɛ in sigira Darisalamukaw fɛ yen nɔ Bamakɔ faba kɔnɔ. A kɛra an ka minisiri caman ɲɛna. Fason jɔnjɔnw yɛlɛlen kɔfɛ u donna kilasi kɔnɔ ka kalansen fɔlɔw di. O kalansen fɔlɔw dira maa min fɛ o de ye Madame Jakite Madina Sisoko ye ni ale yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔ ye. Ko ɲina kalansenw bɛ tali kɛ min kan o de ye danbe ani seko ni dɔnko bɛ se ka yiriwa cogo min na jamana kɔnɔ. O kɔfɛ baɲumankɛtɔn min bɛ wele ko Fondation Orange a ye ekɔli minɛnw caman di kalandenw ma. O tɛmɛnen kɔ kalanminɛnw 4700 o de bɛna di an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ walasa ka kalandenw dɛmɛ. UNESCO ka lajɛba min kɛra seko ni dɔnko kan Espagnekaw fɛ min baaraw nun donna septembre kalo tile 29 ka taa kuncɛ octobre kalo tile ngalen na san 2025 baro min sigira ni o ye paneli ye. A dakun tun bɛ tali kɛ min kan o de ye seko ni dɔnko bɛ se ka na ni lafiya ye cogo min na ni o ye bɛn ye. O hukumu na an ka minisiri dafe ye kɔrɔfɔta ka dantigɛli kɛ seko ni dɔnko nasiraw la ka cɛbɛn nati. O ko Niger minisiri min fana ka baara ɲɛsinnen don seko ni dɔnko ma o ye ɲɛfɔli tɔ sinsin seko ni dɔnko kan walasa nabaw ka faamuyaliba sɔrɔ u kan. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni banni kibaruya dɔ ye. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen ye dafɛn ye kunungo araba octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 6 waati an dabama ka wele sera Sidine ma ni ale ye dɔnkilidalaba ye an ka jamana kɔnɔ. A kɛra Mayanbugu min y'a a ka suturaliw ye o bɛ kɛ bi alamisa don Banankabugu la nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ni o ye 16h ye. Badabada dali Ala ka a nɔgɔya a ma. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfilimaw na. Aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.